ko kelen koni jelen do minisma ya ka dagayro min be ber dugu kono minisma yera ka gafe do kono a yirala ka fo ko ber lakana ko be cogo mina farati do ke banfula bulatigiw kan minisma kalaseli be tali kɛ Mali sordasiw ani sema jekulu ni farinya tigilamaw ka kelen ka karaw kɛ kama sɔrɔ berkan ani kan wɛrɛw kan ka wolomasiriw tigiya la amma me kosɛbɛ kunnafonidila Yahya Tanina da sera a ko ma an ka kunnafoni tɛmɛnenw la sisan u ye ber équipement bɛɛ de labɛn armée de l'air wo armée de terre wo fɛn kan ka sigi ber a bɛɛ de ɲɛnabɔra ber kelen tɛ koyi ber be jena be gargando be bɛɛ labɛnna ka pour que ka hadamaden ninnu ta ka segi nɔgɔya yani Mali sɔrdasiw ka do ber u ni kulu marifatigiw fila de karila ɲɔgɔn na ni sema yɛrɛ sɛnbɛ o kulu ninnu la Mali sɔrdasi ɲɛmaw ka gafe dɔ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko maa 6 de bɔnɛna u ni la Mali sɔrdasiw fanfɛ kulu marifatigiw fanfɛ maa 30 bɔɲɔgɔnko de bɔnɛna u ni la o don kelen na cɛ marifatigiw minnu ma lakodɔn u bina Mali sɔrdasiw kan u kɛtola ka kulu min bɛ mɔgɔw latɛmɛ ba kan k'o lakana min bɛ wele Baki mɔgɔ kelen nin tora la Mali wolomasiri taabaw fanfɛ Bubakar Mahaman ni ale lakanako dɔnbaga dɔ ye a b'a hakilina fɔ an ye kuna shini armée tato ber a ye fɔlɔ kɛlɛ kɛ ani islamistu de ya kɛlɛ kɛ a sera ka tɛmɛ sana ka se ber fane ani bambaciw minnu ye accord signé na ina fɔ ko sema olu de ya armée kunbɛ siyɛn filanan u ye kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ ka armée dɔnna ber ka cogoya bɛɛ la donc bi an bɛ se ka fɔ ko kɛlɛ bɛ Mali sardasu ani islamistu ani sema bɛɛ cɛ la o ber kelen kama dɔgɔkun tɛmɛnen Tombouctou marabolo ɲɛma ladɔnniyara k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw y'u sigiyɔrɔ bila a ka laseli la a ye kumakan dɔ galontigiya minnu kun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛna dantɛmɛwale do ɲɛsin faso jama ma Tawudeni ni gouverneur y'o laseli ɲɔgɔn kɛ o sɛbɛn in ka dɔgɔn bi communication kuma kan ka kɛ kuma caman bɛɛ da kan ka don a la parce que k'a fɔ k'i bɛ gafe kelen bɔ dɔrɔn k'a sɔrɔ bɛɛ tɛna sɔrɔ bɛɛ ti tubabukan mɛn fane o bɛna kɛ fɛn ye bɛɛ bi taa fɔ donc fo jamana de ka fɛrɛ ɲini pour que ka information saniya di mɔgɔw ma minnu b'a to mɔgɔw hakiliw bɛ sigi hakili jigina kabini san 2022 Mali woromasiri taabaw ma se ber yɔrɔ kofɔlen n'o ye ber ani Tombouctou farancɛ kilomètre 60 bɔɲɔngo Kidal bolen ko a la ber be sema ka dagayɔrɔ belebelew la ni Aluseni Alhaji Kalaseli ye VOA Bambara Sogala ka bɔ Tombouctou